Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في لجبه ومبوفون إسلامي كفولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعية أهل الإحسان نوي إسلامي توي أنغا جمعنين كنوني أنيما يا كالفالين لو أنغا شريف كلا ونراب الشيخ عبد الجليل حيدر الله ولوكا مصري ميمينو مسجد الإحسان والمامي بدلك قرآن تفسير من كيسان وسان سنغلو كنالا وقرآن تفسير كونكلي بارا ودكرا دوغو ينكونو أكينا ينكونو مابا مان تنبي أكينيكا كاسي أنغا كرامو أنغا دينيني مولا بارا نونو دمنرا ني قرآن كلاين كا دفا مصري كونو وكوفي أنكرا موانا أنغا تشغربا محمد دوميا ماد دوميا ني علي ماد لاكو دوني جمانا ينكونو ديني لا سلا عليكم أنا أني قرآن بونياكا بذكر الله تطمئن القلوب otuma kono fili fura kurane joro fura kurane hami fura kurane siranye ko unato kumbena kurane ki jigi mafaka soro yere faka tundi ni ko nay kungoda ko ka boyi maslamo ni tori yere bolo ni kurane mi de bi yere faka otuma ala barkala adoni biche anga belebele bawu ambeta silo su fede ando ko ni mananda kolosibe corona an bet libila ambe snogo foka fajirisi nga betete belebele ube oluba koroto andali de la miniwila marikono ya jenuna bawla ali musawla bi olube koroto anganda de olune alabe soroka baroda mene kamaliko khalifa alala andale mes nogola che bando be nyana muso bando be nyana kanda ba ma kuma kan sanu manga ka era wele fama mi taka leidu che ataka jon jamfa beso masa oredo avec kafiru so avec islamo uso ala barika la efle yoro la sanu mamba dola bi misiri qur'ane kalaro ngani eri kele na ngo dutigi do be lo bari kono ni eri kele na dutigi do be sunguru basola ni eri kele na do be mo farak plant yela sani suka ko ni jogo kele na islamo do be yere sago ke don kene uka otuma ni betori mine wara bo doga wara bitana ay to ataninga wal manga fa anga to antaninga joro mana na anga kuraneta hami mana na anga kuraneta kana ina kurane ko de wari mani la ina kurane ko hami bina daika dondo ibe ina wari ko fanga mani ina kurane ko bina se dondo eni ito kasobomba kono ko kafo karamugo kalsai kaga duwa ukenyede a'rifu rabbaka fi rakhai ya'rifuka fi shidda ambanja domina angala don ambanja domi angala don ibi kaso climatiser lengona dominde kaburu funteni joro kabino do bamanango koni ya doki nyeji yoro kaja ibe kasida mene jona ibe nyeji soroka be nyeji telimanti utama so sumalemba ito akono ni mabo nyela imataka kasobomba dam imani to kasobomba kono domina gere ula latiga ula ito kasobomba kono ala ba fa labbaika ya abdi salima turid ne alaka jone kan ke lamine de ngeyi to ikaso sumale ngono kanedon ne kan ke lamine de ngeyi to ikadumuni duma ngona kade ala don otuma emana ne wele kasobongo no bi ne kan ke don kaburu beti kito kaburu la no ya sura nyina matu ya ala don ko duma maslama yan klaila ko goma maslama yan klaila
faamaya ma kuranɛ nin tila i la silamɛya nin tila i la waritigiya ma silamɛya nin tila i la gɛlɛya mana na don min na a bɛ ten dɛ diɲɛ dun de don mun na denyɛrɛnin mana na diɲɛ la denyɛrɛnin bɛ kasi jakɔrɔ bɛ denyɛrɛnin ka kasi la n'o tɛ a bɛ nin bɛɛ k'a ba kɔnɔbara kɔnɔ ba t'a kasi kan mɛn don si hali baganden mana wele yɔrɔ min na a bɛ dɔɔnin kɛ dɔrɔn a bɛ wuli k'i jɔ nka o n'a ta bɛɛ i tɛ baganden kasi kan mɛn a ba kɔnɔ jango adamaden nka n'a denni sɔrɔla don min dun den mana sɔrɔ don min na yɔrɔ min na a b'a ka baara fɔlɔ kɛ kasi ye n'a ma kasi yɛrɛ an tɛ da la k'a bɛ balo a b'a ka baara fɔlɔ kɛ kasi ye jaa kɔrɔ bɛ denyɛrɛnin ka kasi la a bɛ ka mun yira ala e sɔnna ne ka na diɲɛ kɔnɔ diɲɛ ye ko fila so diɲɛ ye ko fila de k'i ja kɔnɔ k'i goya kɔnɔ ka sɔrɔ k'a kɔnɔ ka tila ka koli a kɔnɔ ka tɔgɔ belebelebaw sɔrɔ ka tila ka t'i sigilen ɲininkali k'i yɛrɛ la diɲɛ de don kulle yawmin huwa fi sha'ni la yushghiluhu sha'nin an sha'ni don min n'a dugu jɛ kan don hakilima de bɛ to k'i to diya kunna o la ka goma miiri k'i to kogo janta ka cu na don dɔ k'i ŋunuma don miiri i kɛnɛya kojugu b'i pan ka kogo jan minɛ don dɔ i laban b'i ŋunuma ka don i ka soda fɛ don dɔ i kelen bɛ terɛn sen ta don dɔ k'i jɔ ka sangilo bɔrɔ falen ta k'i jɔ i tɛ dɛmɛ ɲɔgɔn wele ka tila ka na dɛsɛ ta sale kɔrɔ don dɔ ka don ɲɛgɛn na zalika ala lahi yasir o tuma o miiribagaw de ye nin tɔnɔ bɔbaga ye dɛ jama minnu na fili fantanya yɛrɛ ma minnu bila yɛrɛ faga la fantanya ma minnu bila sunkuru wele la ka taa di patɔrɔnw ma fantanya ma min bila hasidiya la fantanya ma min bila kaburu wɔgɔnbɛ la k'i mago bɛ su kolo la nin bɛɛ kɛbaga bɛ yan dugu nin kɔnɔ o tuma an k'an yɛrɛ don a kɔnɔ ɔ kuma nana min kan sa ni ko an tɛ ka waajuli kuntagalajan ta nin waati la min kɛ nka a ye min kɛ sisan bi y'a sɔrɔ a b'a kɛ yɛrɛ koyi hali bi karamɔgɔw an k'an jija an ka kuranɛba nin na dɛ i ta ye suran dama dama ye o i ta y'a bɛɛ ye o an to sunɔgɔ la i k'a la wele an ye an to sunɔgɔ la i k'a la deli an ye silamɛw an bɛ sunɔgɔ dumanw na tuma min na dɔw de filɛ nɛgɛden ɲɛfɛ nin ye kɔrɔnfɛla nin na bi a yɛrɛ daminɛra ko kɔrɔnfɛla mali yɔrɔ bɛɛ don bi bɛɛ jɔrɔlen bɛɛ haminen bɛɛ sirannen o tuma an k'an nɔrɔ kuranɛ na hali bi kuranɛ nin silamɛw alakira ko sallallahu alayhi wa sallama a ko adibu awladakum ala salasi khisali hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baytihi wa tilawata alquran fa inna hamalata alquran fi zilli llahi yawma la zilla illa zilluh ma'a anbiya'ihi wa atqiya'ihi aw kama qala sallallahu alayhi wa sallama kira ko n'ala ye den di mɔgɔ min ma k'i k'ala barikada ko saba la k'i denw ladabu ko saba la n'i b'a fɛ i su ka sunɔgɔ n'i t'a fɛ musomaninw ka sigi cɛmaninw sen kan i ka bulonda la n'i t'a fɛ i denw kirikaralen ka don ni juin so kɔnɔ ni baneni walima kamalenkɔrɔ bɛ buguli don na n'i t'a fɛ i ka bulonda kan k'o y'i kɔ ya juguw ka yɛlɛ bɔ n'a sama tatule a da ye o duw bi yan bi an ka duwawu k'an yɛrɛ ye an ka duwawu k'u ye ala ko ko laji karisa ka bulonda kɛra lebu ye koyi i ma musomaninw sigilen cɛmaninw sen kan a ka da la sɛsi 5 mɔgɔ tan karisa ka bulonda kɛra hami ko ye bi da ni min tun bɛ taa misiri la m'a denw kirikiralen dulɔ bolo an tulo b'o dulɔ kuraninw tɔgɔ la dugu jɛ o jɛ n ko hakilimaw sirannen don bi hakilima tɛ se ka sunɔgɔ ka ɲinan bi an bɛ cogo min na bi jamana kunturu jɔrɔ fara i yɛrɛ ka du ta kan bɛɛ dun sago ye n kɔ ka sabati kɔ ɲagamina dama kɛlen bɛ balolen ɲɛna laji i bɛ misiri kɔnɔ i denkɛ bolo melekelen bɛ sunkuru kan na ka tɛmɛ i ka musomanin ni minisipuw bɛ taama taama la dutigi jɔrɔnanko ye nin ye an ko avenir ɲini nin ka jugu n'a bɛɛ ye sani ka kira ka hadisa fɔ ɲɛna n k'a y'a fɔ yɔrɔ dɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko sahaba ma don dɔ ne ko aw bɛ sini ɲɛsigi dɔn wa kabila den ɲɛ denbatigi bɛɛ b'a fɛ i ka avenir siri sɔrɔ kabila i denw ɲɛ k'o tuma aw b'a fɛ ka avenir a b'a dɔn wa n k'a fɔ a ɲɛna a k'a ɲini kabila a ɲɛ yan a salen kɔ dutigi bɛɛ ko wallahi ala kɛra an bɛ ala deli
an ka avenir dɔrɔn ka bila denmisɛnninw ye kira ko k'aw dun ɲɛna ko mun ye avenir dɔw ko wari komi an fana ɲɛgɛnna bɛ ye o ye bi k'i tilelata dun k'o ban ka denw tilelata la mara k'u kana na sɛgɛn kɔ yan o tuma k'a ɲini ɲɛjugu ɲɛɲuman sa a mana sɔrɔ cogo cogo n k'a ɲini ten wali ta ni yɛrɛ ta ni surɔ ta ni tilelɔ ta ni kulukutulen ni pɛnpɛrɛnnen ni miselikuja ni gɔsɔnku ani dɔɔlen ni manɔgɔjɛla ni sosofagalan k'a bɛɛ kunu k'i sigi ko siniɲɛsigi ɲini i salen kɔ k'a bɛɛ nɔɔni yan i y'a a walita dama min ɲagami k'a don hali forow la i salen kɔ hali sɛnɛbaga t'a foro la a bɛ kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye mɔgɔw hakɛ o tuma an ko siniɲɛsigi k'an b'o ɲini ka bila denw ɲɛ u mago an mago b'u la yɛrɛ u mago t'an na dɛ fɔ den kandalenw b'i lama an ka tiɲɛ fɔ dɛ ala ye den minnu kanda bi k'e cɛkɔrɔba yɛrɛ kunna diya e denw sɔnni ye n'o tɛ an bɛ sɛgɛn na u ye ko siniɲɛsigi ɲini ka bila u ɲɛ nka a caman hakili tɛ masa yɛrɛ la dɛ u bɛ kɔrɔtɔ i su donni na u bɔtɔ kaburu dɔ la dɔrɔn u bɛna du papiye wolomali daminɛ u bɔtɔ kaburu dɔ la dɔrɔn i ka dagabana voiture ni tigi ɲinitɔ don suta mobili taara i bila sira i dara lilaban kan n'o ye suta barangali ye i taara bila ɲɛnafinbugu n'o ye kaburu dɔ ye k'i bila kelen na bila bugu la n'o ye kaburu dingɛ kɔnɔla ye Seydina Usumani tun bɛ kasi kaburu ni su datuma la kaburu la a tun bɛ kasi kira ko sa ko ne ko den wololaw jɔn bɛ se k'a fɔ ko avenir de ye nin ye n y'a bila n den ye hakilila tigɛra mun de y'o fɛn ye dɔw ko du alakira ko du tɛ dɛ n'i ye du kɛ avenir ye i dun ma taa ka avenir ɲuman to ye komi a yɛrɛ bɛna fɔ cogo min na kuma laban na e ma taa ka avenir laban ta nin to yan nka f'e taara ka du camanba de to yan n'i taara k'u to dulɔ min na dulɔ b'a don du nin bɛɛ da u laban bɛ luwanse kɛ i taara k'u to foroba wari kunun na a foroba wari kunun kɔlɔlɔ mana wuli diɲɛ don o don a du jɔlen bɛɛ bɛ t'o sira fɛ o tuma k'i kana fɔ k'i ye du de jɔ k'o ka avenir ye ka bila u ɲɛna kira m'a fɔ k'i kana du jɔ dɛ k'i kana fɔ k'o de ye avenir ye n'o tɛ du jɔ Bamakɔ bɛɛ jɔ i k'a d'u ma ni garijɛgɛ jɛra lala u n'u to a sow kɔnɔ yan ka duwawu sama i ma kaburu la n'o tɛ e ta bɛɛ b'a la o e ta bɛɛ b'a la Ala kabini an ye sangaso janbaw sanfɛ mɔgɔw lajigintɔ ye duguma yan ko saya nɔ don k'a ka bana bɛ taa furakɛ Tinisi su kana kɛ su kɔnɔ nin ye mɔgɔ sira diɲɛ ɲɛ a diɲɛ nin kɛ dɔɔni dɔɔni o tuma a ko avenir tɛ du ye i kɔni ye fɛn bila i denw ɲɛ o tɛ avenir ye i bangela wari o tɛ avenir ye miliyɔn kɛmɛ mobili o tɛ avenir ye ko avenir ye min ye silamɛw ko n b'a fɔ a ɲɛna n'a t'a dɔn a ka sa ka jogo ɲuman to den na i ka sa ka sɔrɔ jamana jɔrɔ bɛ den na i n'a fɔ e ka du jɔrɔ b'a la cogo min na wa a yɛrɛ jɔrɔ b'a yɛrɛ la wa labanko ɲuman jɔrɔ bɛ a la wa a bɛ malo a bɛ saamɛ wa i tɛ yen don min na mɔgɔw b'u bolo jɔ i den nin na ko walayi nin n'a ka kan a ɲɔgɔn maloyala tɛ cɛmisɛnninw cɛla yan a ɲɔgɔn maloyala tɛ a ɲɔgɔn musomaninw cɛla yan walayi cɛkɔrɔba nin ye diinɛ bila yɔrɔ yɔrɔ la den nin bɛ sɔn k'a ta ye ko nin de ye avenir ɲuman ye ko n'i sara ka sɔrɔ dɔrɔmɛ t'i bolo ka bila i denw ɲɛ n'i sara ka jogo ɲuman to jogo ɲuman bɛ miliyari lase u ma nka n'i sara ka jogo jugu to u la ka miliyari to i bolo dulɔ b'a don wari da sunkurutigɛ b'a don wari da suyɛli b'a don wari da min kɛ nin ye an ka to nin de ka tuma bɛɛ a kana to du ka lakolonya la koyi kira ka hadisa saba nin daɲɛ saba nin n t'o f'i ɲɛna sa wa a ko n'Ala ye den d'i ma k'i kana sa abada f'i ka sa ka papiye saba t'u bolo den wololaw nin y'an bɛɛ kungo ye dɛ den wolo dun bilama i y'a wolo kara i m'a wolo neri i sigilen ɲɛna bani fa neni ala duma i wuluden i sagaden i faliden fa sigilen ba sigilen dunan sɛbɛn mana don du kɔnɔ f'i bɛ jɔrɔ san'o ka bɔ baneni dɔ kana fili o tulo kɔnɔ walahi dunan sɛbɛn mana don i kan bi basa wulu tɛ maloya ko dɔn dɛ n'i dɛrɛla k'u kan a b'i kin dɛ dunanw don tuma ye dɔw ka baneni wuli waati an'u ka faneni lajɛ a tɛna dɔw la sa k'i dɛsɛlen b'u la i kɔni bɛ se malokisɛ suma na ka d'u ma nka i dɛsɛra ka nin b'u la dɛ baneni faneni charbon mana barada mana kele ko furunɛ ka o na charbon bannen u da man'u ye bannen ko la u bɛ wuli k'o yala yala an k'a de mɔgɔ bannen ta
kabako iba dugun de kono ya o de ko so ali waliyu trolen bado dugun ngono nga ko be ke dugudo de lijini jalaji mako fana do ni banyi mangela baw nyini anyini bamako ya iba soro wallahi muso ta fe tigi be kam misiri jo dugun ngono ya million birika mako ga sela ko ne ta yesu mu ga la te don organiser o belebele ubia do bu de umbia waliyu bia wallahi ni waliyu be do so trama ko na ta yire la mandui ata yire la wa annolu de be nyon sen furo kila ya o waliyu fana ni banen ngela be nyon sen furo kila ya ni banen ngela no bebe ni e buguli e kamel ngoro tilo la ka ba ibe do wuda mene jonadi ibe do wula mene ani kilo be kurala tun ko pantalon yuroro iba soro tono kuran do yera pantalon yuroro li fana la tukum ko ni laji din otuma ikadon famalau ta'ala akakira ba ko sa kwala madendi bema kwala dendi aw munuma kabina fensa badi aw madin wololaw den taw kana jigala la fa'alu lima yuridu nodo mi mena njambake ayaja ka den cheman badi do ma fabalu ko bu ko no fli ayaja du tambe do bolo duguni ngona ala amasega halala den wolo fo do joro le mbu tienta chogola obede alaja akosa kona la dende awma dendu ye nema de ngwala kira den to wele ko qurratu ayn ko nyemo ko nit longela dende be furu jaka bini bi mase jangwanga ko to klini furu ye sangele mbobi so mi make kono bara ma kele na kuma be damne chela kawni de mboro ere ha kar saga dengo gelera de amadin surali bi sangele folo mo ko tume santange ute ko to ngam fana jobe ko to la ha shi ute ka laboli keble shi te ka laboli ke de arajo malika communique wala men so ma bani nu yem mo ko kemet sa ko fo so ma mi ma bi sekin bo de kacha mi ma bi sekin bo keme mana fo mi ntala nganga baro betike ko ne ko kuma do frasa au ma me an ko communique ko do saraka to sangeme otuma am fana nanga ko to be nyona otuma ko mi dengo ale de be furuja de ne be musoni soja muso te dala yere kun takaran cheka ko fe won faka denwolo ni muso ma denwolo a te dala kataya cheka dui otuma ode na la ono ya fenfe ma hereba munumbo la ya rabbi alama no waranye ko fen sababe ki ko dama mbo tige ngoro fen saba kanga denwula dabo la sani sayache hubbun nabiyukum anga nabi man kanu ango do deuna magutu du man godo muhammadu tambulo yamble fo laji botom fleki nyeda akaburu kan yi madina fo haja botom fla akaburu kera fene madina hiji deuna le ngura fleni ya rabbi nyeda norole na lendo ala kanu chi nyumanda mala bilibili ba adaleme madina kono yi lote mi dugumi bolongo no ibadon ateko musoman na kamini chipu do dugumi na ibadon fatedo kamene ngoro la kabuguli do dugumi na ibadon basa nyemere manifat lola chuko atida shesulu dala wallahi otuma nabo chola slameu ako ko ladabu den saba fen saba kango dande uma kale muhammadu kanu mangutu duma be mogaja mo ya cheni mangutu kadi seli rete ka sega wela aleko awege idela ka mebula ashhadu anna dugutigi rasulullah ashhadu anna president ba rasulullah ashhadu anna konyo muso fasiri kijan rasulullah utefo ashhadu anna muhammadar rasulullah bamana tani badlay de abdullahi de fatima tafa jenabu fa ruqyatu fa khulsum fa abdul qasim fa abdullahi fa ibrahim fa bakar sirki dagawli badra lu koroge ba kiraw ko alimami arjina la kletigi muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kan faraka jamaka islameo akoko ankale mangutu do ande unkilo la jugumanta ala kirala ngwala ko makoli yaghfira laka allah ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar muhammadu jurumi kurati kana joro korolenti kana joro kurati kana korolenti kana joro wala kirata mina muso no fe lahara amuso mata tasuma jelem ko gabugo kono nganta ube gabugo kono tasuma ude je wali gabugo kadaga daile ni suko bala ante lansara wati la ni ngo daw tasra jinet lo ngero la kabang amuso mzani be kelem fla jinet o eni u yewo kuna fe sena fe tu mene de kuna fe wagala mala jini mana seri kalabanji ni gabi seri kibi kiye jina wuli sanji dumba go jatesa
wallahi nan ganyana min zandala la harafan ga muso ka jine kilo ni ganyana bo folo fu ka fitiri de la dengundi ni kiti ka ke folo chebe sebe folo la misiri ko no fitiri la muso be dengundi la ni quartier de tat kundira na bulika tat do la sani safo kasi fo ki ke ta machine jugu yeb magwa na kaja dara konte serade ima do ka konte e ka barado bien fitiri kele fila saba bi ko non to kele ya je keme otuma aisha umma mina ono fe o ku ta ala kira dala ademuso mamana mana finindo demuso mayala bali maya makien ala kira kaso o beye wolanda jawnyo tegun sana mauta ble fo kama otuma ikadon ko angala kira mangutu dumando ande unklola kele o yesani ala kira mangutu fem fo jugumantala kele katoka ko demsenu ay muhammadu kanunde ini deun katoka baroge muhammadu koka dembe mado madrasa law am se ka baroku fe u kala kira don ka fana batoko don ka bodugu na abadugu na fadugu toko don flameu ka muso hake don ngo kanga no ya basambe ka ndo ga Espagne balonda na u fa toko don ambu be toko don nu ka saleru olu kanga saramina ambe ni be don ya otuma anganji yanka ala kira kanun don ika misiki ika telefoni falen flen ye jarabi dongli de mala abetu shega boy ika ala kira ka de maya ka mangutu do akono kele kanga ala kira mangutu fo muhammad diga ala kira la foila kele flana ako kona anya ala kira mangutu do ande untlola flana kanga ala kira sokono mo kanun do ande untlola anyo do fi yina ka ba deum make masala malu ya deunye adeum make masala malu ya deunye kangu lamara ko ima ni kira ka jogo kele akadema ya ka jogo fla sabana tilawat alquran mbode no fe mina kuma jossa qur'ane kango ta mo yiye mo mi ye qur'ane ta he mekelem fiye qur'ane te kala duo du kono shetana ba ka arime kanjo du che manjela shetana ka jandarmu kande be qur'ane kala bali du che manjela balaw do be boy do bi sigi sunguru ba do be tubi do ba damne glomina be bo dew natuma be jueminaw ni kurane konte kala dumi ngono sheytana nyedo ne be yenadi anga toka kurane kala kurane ta ekwali sama koy anya ekwali de nyima unye de olu be yinika dina bo ci madrasa de kolona biire anya professeur ya la enseignant baka uye de wallahi anyu ye ekwali te mo de na bora soma ya kala na anga kala mbeke na bora soma ya kalana ay kol dew be yere yina be kol de nyimon anga community sikele ni na ya misri bado be al ni ma to foya ala barkala étudiant do yi jija ka kurane mu me jigi misri ni ngono amata yoro were de ka durusi ke jigi ni ko te de ka durusi ay kurane be durusi abaka école la école tem ko tien professeur nyimon be école tem ko tien dula maralen de umbe école tem ko tien abseka doge samedi u dimasiu wati werew sabe mega ni fina dro denga na ta plenty kanga lahara wallahi dem san do be ta plenty ku mara bagaw ka lahara ala ne di buama kurane irane la koy Cerno Said Jum ale fana dakhunya fla fuli kanke alhamdulillah karam wa Sheikh Abdul Jalil Mansur Haidara anta doni fen flay ni tariqa barate fiu tiens Sheikh Magasuba kwama ako aslu bebe harfu jolima naam wala aslu abebe harfu sabama afala hamza naam aflana sodi asabana lamu hate o torika tijaniya dun sigireno ni harfu sabale fanaka sigatola al alif naam no hamza ni o astaghfirullah Allahu akbar aflana sodi وهي الصلاة على النبي الحمد لله صلى الله عليه وسلم ولا شيخ تجاني بعفو وعلى كسرك على كراكا نعم حق قدره الله أكبر على كرا يعني قدر بكاكا أصابنا وإلا مني نعم وإلا إله إلا الله ولا كلمة التوحيد كسبة ولا مؤمن مكاني بارين كني على صنع إنه لغة نعم ولا كان أفعل الحمد لله رب العالمين tiens ambe ala tanu ambe ala wale nyimando kosebe o ko fe ambe kishini nema nyini
الله تعالى في أكاك الدافع ولا صهر مكان آمين على كرام جيرا رحمة للعالمين سيغاتولا دافع كهينا صرا على دليل أكاك أنا شيخنا كرموما نعم الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضى عنا به على كاجي الشيخ إبراهيم يسمع آمين على كاجي أنكر مو الشيخ عبد الجليل ما آمين أنا على كاجي على كما ما بلا جريمة اللهم آمين كنين يرتبو هو سرا سيغاتولا سيدنا عثمان بحديث من أكله نعم كامينة كابو على كرام محمد لأنه يدرة الكون كفوق خيركم نعم من تعلم القرآن وعلمه أو سرا أولى ما أصنع هرما min ka fisa ni aw bɛɛ ye o de ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan k'a dɔn a ma dan a kelen ka dɔnni ma a ye adamadenw nafa n'a ye a ye ɲɛnamaya nafa n'a ye a ye diɲɛ nafa n'a ye ni adamaden nana diɲɛ kɔnɔ i kan ka kɛ nafa dɔ ye diɲɛ kɔnɔ adamadenw bɛ nafa min sɔrɔ o la ni maa min kɛra o kuranɛ kalanbaga ye i n'a fɔ an karamɔgɔ Sako y'a kɛ cogo min a ma dan a kelen ma ka tila ka maa wɛrɛw ladɔnniya n'a ye i n'a fɔ an karamɔgɔ Sheikh Abdulaziz Jalilu y'a kɛ cogo min k'o tigi de ka fisa ni danfɛnw bɛɛ ye o de ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye o la anw tɛ se ka kuma caya nin kɛnɛ in kan ne bɛ nana ka na lamɛn de la an yɛrɛ sigilen don kɔfɛla la yan fɛ a ka d'an ye an ka na nin sefu ninnu lamɛn de an yɛrɛ ka baara kɛ n'o kumakan ye anw tɛna nin kɛnɛ min kɔnɔ k'an bɛna kuma anw ka dɔnni ma se nin kɛnɛ ninnu kuma ye an karamɔgɔ Alhassan Jallo y'o de fɔ an ɲɛna o la anw bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ in na an bɛ kuma to an karamɔgɔw bolo. Kuma dira o kɔfɛ Umar Sugulema ale fana ye dakunya dama dama kɛ an ye. صاحب الختمية والكتمية أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته على الإطلاق بلا شكاك ولا نزاع صاحب الفيدة التجانية من جلا ضياج الحجب بشمس الإرفان ومها خيلاء الشق بصريح التحقيق والتبيان وجرد سيف العزم والاجتهاد في إحياء سنة خير العباد قاموس الشريعة والحقيقة مولانا ومربينا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس نفعنا الله ببركاته في الدنيا والآخرة مستمعي الأفاضل أحييكم بتحية الإسلام قائلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تمانين نيكو دالبا مسافة كابو شيطان ترولا أما أنك كلام دمني على تقو بركة ماي على ميجهين الله ولي تجيني الله راهين كرنجر لي تجي نو كلام دمني كاي بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا علي كو ولو شئت لأوخرت 70 بعيرا من علوم النقطة التي تحت الباء الله أكبر أكو نايني سيدنا علي جا من يوم بلين بيولون فلامبو كود دونينا ودونو بلا جلبي بسم الله الرحمن الرحيم أتبع فلا الله أكبر كان يني دالبا مسافة نعم أكا كيشيني نعمة كي أنغتي محمدك آمين السبب الوحيد ala kiram mi sababu kelenye ko sawa shatjani ko cebamima ko al-fatih lima ughliqa ala kira emin nana kana fen sogolon dayle nam nienu ngumay ndaka laje nam hadisul qudsi ba fanye ko ala ngeran damaye abakan damayana o yasoro foyti allah akbar ala kira din nana ala bon damayana bimana awnye ala yere jati don ka faale de dalike ba ni sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ودي لا بخر الصديق كو على كرامه اكو فانت باب الله اي يؤمر ان اتاه من غيرك لا يدخل الله اكبر نسيدنا بخار مولد وكما كاي اني على كرامه بيت لكلنا صحابته ngani ala kira nyonye nyengwa aya take shama ko ede ala ka soddu nay jono nana ala ma minte ala kira ka tay utido ala kira di sababu nyumai ko saba ala ka jenda fale ala ko ke ala ka cibaka amen anaka sahaba na soddu ngew amen anu jonyuma minu yo lul labatu foga ta se buru fiedoma amen ka foli kerengere ka Allah islame jaman naba bela jelema tia ambi aw foni sheikhu dalane ko saba ka aw tano ninga wala ni mano ka aw barkada tia ni Cheikh Abdul Jalil dalane ko saba hadra kerengere liala anga chokorba noy Muhammad Dumiyay tia Cheikh Abdul Jalil ako an nison jara
farfunina ni iyeli aga keneka ajara yi kusaba abi fo ki barkada alhamdulillah abani ala fa ala ka shijani kena di anima amin alibi ibe dina dememina shiuka bi dugo ki ala ka shijani kena di ma ala ka fanga di ma ala ki bama ala ka kenya di ala ka boyna barka ko so sallimu amin ami ala fo ka ala tanu ka barkada kusaba ami kene mingani mi qur'ane kene ni ko qur'ane kene iko alakira ka kene kosɛbɛ ni ko alakira ka kene iko dugukolo maa ɲumanw ka kene kosɛbɛ ko sababuya kɛ an bi sɛgɛn o sɛgɛnna diɲɛ kɔnɔ bi an ye kuranɛ de to yen kosɛbɛ o de kosɔn an bɛɛ ɲɛbɔlen bɛ an ni ɲɔgɔn ni yɔrɔw fɛ ni diɲɛ kun sigira diɲɛ jamanabaw fanga bɛ jamana minnu kɔnɔ n'olu kun sigira ni kuranɛ sariyaw ye alakira y'a fɔ cogo min kuranɛ kɔnɔ ko an ka ɲɔgɔn minɛ o minɛ cogo la ni jamanaw kun sigira bi maana ni jamanaw constitution kun kɛra ni kuranɛ ka ladilikanw ye an bɛ sɛgɛn o sɛgɛnna diɲɛ na yan mɔgɔ faga banbali fɛn o fɛn bɛ sen na ɲaman sɔrɔ nin si tɛ ka kɛ kuranɛ ma tɔ to an ye kuranɛ ma tɔ to an ye dɔnni b'a dɔn ko kitabullahi kenzul muslimina bihi nanalul ula dunya wa dina Allahu akbar ala ka jɔnɲuman dɔ ko ala ka kuranɛ belebele k'o de ye silamɛw kan damantigɛ ye n'an ko an bɛ ala ɲini ka tiɲɛ ɲini ni fɛn o fɛn ye mun tɛ kuranɛ ye an bɛ nkalon na Allahu akbar n'an ko an bɛ tiɲɛ ɲini ni fɛn o fɛn ye k'o kɛ ka an ka adamadenyaw ɲɛnabɔ k'o kɛ ka diinɛ ɲɛnabɔ min tɛ ala ka kumakan ye an bɛ nkalon na an bɛ nkalon na an bɛ nkalon na a tɛ ɲɛnabɔ Allahu akbar o de kosɔn Sheikh al-Islam Alhaji Ibrahima Niass ala y'a sɔn den 75 min na kosɛbɛ a ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn kɛ a y'u bɛɛ ɲɛsin kuranɛ kalanni ma a y'u bɛɛ jurusi kuranɛ na Allahu akbar a den 75 a y'a bɛɛ jurusi kuranɛ na a ko a ka kumakan na ale ye fɛn min ɲini ala fɛ ko ala k'o kɛ ale kɛrama ye wali tɔw cɛla o de ye ala ka kuranɛ dɔnni ye o de ye ala ka kuranɛ jurusili ye Allahu akbar a den 75 in na den musoman minnu bɛ n'o fana ye cɛw dan kuranɛ dɔnni na o y'a denmuso 2 ye min ye Seyida Mariam ani Seyida Umu Kalsum o de la a b'a fɔ fa asartu hubbal Mustafa duna ghayrihi walaw Umma Kalsumin walaw kana Mariam Allahu akbar a ko alakira kanu ye nɔ min bila ne na a ye jogini min da ne Sheikh Ibrahima kan ani denmuso mandi 2 Seyida Mariam ani Seyida Umu Kalsum ni y'olu kanu ta k'a da ka alakira kanu ta k'a da ne bɛ kira kanu ta ka n den ninnu to yen Allahu akbar mun de kosɔn den ninnu kun ka d'a ye farafinna yan n'i ko Moritani mɔgɔ t'o fɔ mɔgɔ ye dɔnni na mɔgɔ tɛ surakaw fɔ mɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranɛ dɔnni na surakaw bɛ kuranɛ dɔn kosɛbɛ nka ala sɔnn'a ma surakaw k'u ka jalamugu bɔ k'a kɛ ka farafin sen jɔsi k'a bolo jɔsi n'a ye k'a bila u da k'a ɲimi k'a lahɔrɔma ɲimi m'o kɛra Sheikh Ibrahima de o kɛra e bolo k'o kɛra ni mun ye o kɛra ni kuranɛ dɔnni de ye a denmuso mandi 2 min ne bɛ k'o fɔ den min fana ye kuranɛ jurusi den musoman ninnu bɛɛ lajɛlen ye o de ye Seyida Umu Kalsum ye n'an ko a ma ye o de ye Sherif Abdul Jalil woloba ye ni musokɔrɔba in k'a to ɲɛnamaya la a su ye kuranɛ ye a tile ye kuranɛ ye ni donna ka waati o waati i bɛ taa kuranɛ sɔrɔ a bolo a bɛ k'a kalan siga t'o la fiyewu siga t'o la a denmuso tɔ kelen hali bi min ye Seyida Mariam ye a bɛ balo la a bɛ Dakar n'i taara hali sini centre de b'a bolo centre belebeleba b'a bolo a bɛ ala ka jɔnw ladɔnniya ala ka diinɛ na ni ka walidenw dusu kuranɛ na kosɛbɛ ayiwa a seere dɔ sɔrɔla yan kosɛbɛ siga t'a la o tumana kuranɛ ye fɛnba ye kosɛbɛ alakira ye mun fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam alakira ko a ma a ko la hasada illa ala snaini la hasada illa ala snataini rajulun ataahu Allahu alkitaba wa qama bihi ana al-layli wa rajulun ataahu Allahu malan fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan nahari Allahu akbar a ko hasiriya bi fɛn 2 de nɔfɛ dugukolo sanfɛ kosɛbɛ alakira ko hasiriya ti foyi nɔfɛ fo n'a kɛra fɛn 2 ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye cɛ min bɛ ni ala ye kuranɛ dɔnni di a ma a tilara k'a wuli k'a jɔ ni kuranɛ ye ka baara kɛ ni a ye ka kuranɛ jogo ta
ka wuli ka mɔgɔw ladɔnniya kuranɛ na ka baara kɛ ni kuranɛ ye i n'a fɔ Sheikh Ibrahima Niass Sheikh l'Islam Alhaji Ibrahima Niass ako faghadartu awtani wa ahli wa usrati ajubu al-fala lam ashkuka tukelala Allahu akbar بقولك طورا أو بيوف ومرة بباريس دار الفاسقين والقسالى أقول لك جون القرآن كأقول لك جون الدين كبو قولاك كجيمني كتشين كتلندر كتهانكوك بانكوك كجين يلا مغوسو أدم الدين غسيك إسلامية فامو مغو كسيك القرآن كو رنيدو ودي كوسو أيرن تبي يلا أكنير ما يبي فاك جويا تراسي حكلا أكو مزقوا جلد جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني هبطوها في جناني الله أكبر أكو يالي ولو فرا كنكا جاغو يا بلنا أفاسولا كا جويا أفاسولا كا كلا أفاسولا كا جنغ أبو أفاق سوغرو أتارا كتا بغني دونيني كي بلن كرفة وكرا دوغباي بي كدو خولاكا وكرا قرآن باركا كسبه awilla ayala la ka ala ka jom wele ka ta dinema ka mo la fam ya qur'an na mo ka se ka donga fo islamia dine te terrorisme ya dine mo ka se ka fam ya ka fo qur'an na ni femi ami deguna allah batul baliyadi do wali asama ko sebe ko fe kuma na naseme anga shirif kala no ya Sheikh Abdul Jalil Haidarai ali baranu kunjiga kuma anya qur'an bonya kan ani ka suran dama tafsir ke ani ka bara nunu kuncheniwe bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin القائل في محكم تنزيله الذي لا يعطي الباطل من بين يديه ولا من خلفه كتاب أنزلناه إليك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب آمين. ثم الصلاة والسلام البشير النذير آمين. الناصر الحادي إلى الصراط المستقيم آمين. محمد بن عبد الله آمين. القائل ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السيدات والسادات الحضور الحفل الكريم عمار مسجد الإحسان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أمبي على تنو أمبي على فو أمبي على بركة ambi ala wala nyumondo ala mi naka fonsiria anaka here anaka bonya no ye don yele ma ka an blani kenenga bi no ye qur'an kanay manani ala ya amblaw keneka abi kama wajibi anga ala fo ola anga ala barka dawla anga wali ala wala nyumondo na o qur'an mi nanyo foni on bolo de ka sa fin bele jele du ko loka o de on ga du sure muye du sure ko constitution islamique ka constitution kan ka ke alquran de quran de kan ka ibla sira ikan ka ta tasira minu ve ani ma ka ta tasira minu ve quran de kan ki bloka allah akbar mana on islamew foyi ma ka bonya an bolo ka tɛmɛ kuranɛ kan fana ni ala fɔni serera anw ma k'an bila o ɲɛnɛmaya kɛnɛ kan a bɛ kɛ wajibi an ma an ka ala fo la an ka ala barika dɔw la an ka ala waleɲuman dɔw na o kuranɛ o de ye mu'jizal baqiya ye mu'jiza min n'a tora dugukolo sanfɛ
mu'jizaw ka ca kitabu yɔrɔ kɔnɔ alquranɛ ye minnu ye injilaw ye minnu ye zaburu ye min ye suhufu ibrahimaw ye nka o kitabu bɛɛ tuusira kitabu kelen min n'o tora dugukolo sanfɛ n'o bi ka baara kɛ hali bi o ye alquranɛ de ye fana ni ala fɔni sirayara ma an ka se ka ye o ɲɛnɛmaya kɛnɛ kan fana an ka ka ala fo la an ka ka ala barikada la an ka ka ala wale ɲuman dɔn na o de la an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin ciba muhammad sallallahu alaihi wasallam cila ye hadisaro lakalan ye a ko taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima abada kitab allahi wa sunnati ko ale alakira taara ka fɛn fila to anw bolo ko n'an ye minɛni kɛ n'o fɛn fila ye ko an di fili fiyewu o fɛn fila ye mun ye o ye ala ka kitabu de ye ani ale alakira ka sunna n'o ye hadisa ye kumana n'an ye minɛni kɛ n'o fɛn fila ye an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ala ka himaya la an di fili fiyewu an di taa siraka fiyewu sira min bɛ kɛ sira jɛngɛnen ye o kuranɛ ɲɛnɛmaya min n'an b'o kɛnɛ kan an ko kuma daminɛ na ngan bɛ alhamdulilahi rabbil alamin fɔ ala min n'a y'a fɔ an y'a ka kitabu ba in na n'o ye alkuranɛ ye a ko kitabun ko alkuranɛ ye kitabu ye anzalnahu ilayka anw ye kuranɛ in jigin i ciba muhammadu kan liyudabbiru ayatihi a dabɔ mɛ i muhammadu kan mando u ka se ka taasi kuranɛ ayaw la waliyatazakkar ulul albabi ma hakilima minnu b'u la u ka se ka taasi kɛ k'u miiri kuranɛ in bɛ fɛn min fɔ ka se k'o si dɔn n'o ye tafsiru de ye aw masjid al-ihsani mɔgɔw aw ye fɛn min ɲɛnamaya sunkalo tɛmɛnen ninnu na n'o ye nin baara in de ye mana an b'an profiter an bɛ foli kɛ aw masjid al-ihsani mɔgɔw ye a ka jija n'a ka cɛsiri la ne kun bɛ Dakar ni événement ya kun tɛ kɛnɛ ɲɛna nka ala n'aw ka cɛsiri n'a ka jija kama ne ko nin ko in a tɛ se ka kɛnɛ kɔfɛ fiyewu a bɛ kɛ ma wajibi n ka wuli ka na n ka na ɲɛnamaya fɛ a bɛ nin alako min na ani a bɛ nin boliboli min na ani ka misiri ɲɛnamayali min kɛ an b'a fo an b'a barikada an b'a fɔ n ko fɔ fi zalika falyatanafasil mutanafisun a k'a jija a ka dɔ fara cɛsiri kan a bɛ taa sira min ka siratigɛ o la tilennen don nin baara in ne ka foyi t'a la o aw de y'a baara finma a n'a jɛma bɛɛ lajɛlen kɛ ne ka dɔrɔmɛ kelen t'a la kumana o bɛ mun jira o b'aw ka cɛsiri jira o b'a ka jija jira o b'a jira k'a fɔ a bɛ hami n'a ka diinɛ ye a bɛ hami n'a ka misiri ye misiri in kɔni ne y'a jɔ nka aw de ye misiri in ɲɛnamayabaa ye koyi ne ni aw ka kan misiri in na wala aw ni yɔrɔ ka bon ne na ka tɛmɛ misiri in kan yɛrɛ kumana an b'a fɔ a ka cɛsiri la maa o maa ka dɔrɔmɛ kelen donna nin baara in na an b'an profiter an b'u bɛɛ fo nin baara ɲuman in na ala k'u sara ɲuman na o ye nin baara min kɛ a baara ɲɛna wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dan ni nin de ye kumana an b'u fo an b'u barikada maa o maa nana ka na se jɔ nin ko in na ka na an dɛmɛ nin baara in na an b'u bɛɛ fo an b'u bɛɛ barikada an b'u bɛɛ wale ɲuman dɔn u nan'u nako la silamɛ in de fɔ an ka ɲɔgɔn sira bɔ ala jaati kama ka taa ɲɔgɔn lajɛ ala jaati kama ka ɲɔgɔn ka kow ja ɲɔgɔn bolo ala kɛra y'an yamaruya n'o de ye kumana aw nana ka n'o baara de kɛ bi a k'an ka fo la a k'an ka barikadaw la an ko an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada an bɛ ala wale ɲuman dɔn kuranɛ min n'an b'o ɲɛnamayali kɛnɛ kan kuranɛ ye fɛnba ye fɛn min n'o ka fisa ka tɛmɛ dugukolo fɛn bɛɛ kan o ye kuranɛ de ye o kuranɛ o aya fɔlɔ min jigina kuranɛ in na o ye iqra bismi rabbika allazi khalaqa de iqra bismi rabbika allazi khalaq a jigina ciba ka garo hirayi la hirawu kuluwo ciba kun bɛ taa alabato kɛ kuluwo in na fo don dɔ la jibirila bangina ye jibirila n'a fɔ iqra bismi rabbika allazi khalaq hirawu yɔrɔ ani magan bi se kilo 4 ma ani magan cɛman jan a ti tɛmɛ o kan nka hikma dɔ bɛ iqra yɛrɛ la
ala ka fɔlɔ k'a fɔ jibira k'a fɔ ciba ye ko a ka baara daminɛ ni iqra bismika rabbika allazi khalaqala a hikma dɔ b'o la ɲɔgɔn tɛ fɛn wɛrɛw kun bɛ yen fɛn minnu kun bɛ se ka ciba bɛ se ka yamaruya ni fɛn minnu ye min tɛ kala ye o kow ka ca nka ka kala ɲɛfɔ ciba ye ka cibala ɲɛfɔ ciba ye sallallahu alaihi wasallam k'a k'o kɛ baara fɔlɔ yɛrɛ ye hikma dɔ kan ka sɔrɔ o la kumana o kɔma an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin ghazawat badr dɔw b'a fɔ a ma ko ghazawatul furqan dɔw b'a fɔ yawmul furqan o ye badru dɔ ye o ye silamɛya ka don belebeleba dɔ ye silamɛya ka kunkɔrɔta don dɔ don silamɛw ye sansɔrɔ a don kosɛbɛ kafiriw kan o ghazwatul badri o ghazwatu badri in kɛra ka bɛn sunkalo tile 17 ma a bɛnna jumadon ma hijira san 2nan ghazwatul badri in kɛra o kɔnɔna na badri yɛrɛ ye dugu dɔ ye badri ni madina cɛ a bɛ se kilo 150 ma ghazwatu badri kɛra ka bɛn tubabu kalo tile 17 ma mars tile 17 624 n'i y'a bɔ k'a kɛ tubabu kalo ye miladiya la a b'o de d'i ma o ghazwal badri in na ala y'a kanu cewa ma qur'an na a ko laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla ne ala ye aw mu'minu aw silamɛw aw dɛmɛ badru don nka a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ jigi tigɛlɛmaw yɛrɛ la dɛ silamɛw taara badru kɛlɛ la a y'a sɔrɔ sahaba cɛ 314 ye olu de taara badru kɛlɛ la kɛlɛ in gɛlɛyara kafiru bɛ ka silamɛw fa ciba yɛrɛ wulila k'a jɔ k'a bolo barikama in kɔrɔta kuranɛ b'a fɔ yɔrɔ min na istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin o kuranɛ aya in jigina ye de tuma min na e muhamadu i kamana gɔnna i bolo jan k'i dama kasi mana k'a fɔ ko i ka dugawu jaabi ne ala y'i ka dugawu jaabi ne ala ye aw silamɛw jidi ni mɛlɛkɛ ba kelen y'a don murdifina mɛlɛkɛw bɛ jigin mutatabi'ina o dame ɲɔgɔn bɛ ka jigin mɛlɛkɛw jiginna a don ka silamɛw dɛmɛ kɛlɛ in na o kɛlɛ in ala y'a kɛ ala tila ka na sedi silamɛw ma kafiri cɛ 70 sara a don kafiri cɛ 70 ɲɛnɛma minɛna a don mana o don ye silamɛya ka kunkɔrɔta don ye mana o baara in kɛlen maa minnu ɲɛnɛma minɛna kɛlɛ in na ciba ye hikma dɔ de kɛ kɛlɛ in na o a ko maa minnu bɛ se k'u yɛrɛ kuma bɔ olu ka wari di k'u yɛrɛ kuma bɔ nka maa minnu ni se t'u olu ye k'u kuma bɔ n'a sɔrɔ o maaw ye kalanbaw ye ciba y'a ɲini o tigilamaw fɛ silamɛden cɛ 10 ka di o maa kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u kalan sɛbɛnni na u ka se k'u kalan na mana ciba y'a faamuya k'a fɔ ja muhamadu mando tɛ se ka taa ɲɛ ni kalan tɛ mana iqra bismi rabbika allazi khalaqa min jigina ciba kan ciba y'a faamuya don k'a fɔ ko tɛ se ka taa ni kalan tɛ o mana an b'an profiter nin kɔnɔna na k'a fɔ denfaw ye k'a fɔ denbaw ye u k'u denw ɲɛsin kalan ma foyi tɛ kalan bɔ foyi tɛ se ka kɛ ni kalan tɛ mana ciba ye o de jira an na k'a fɔ an k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ se ka fara ni kalan foyi tɛ se ka maa lataa ɲɛ ni kalan tɛ o ghazwatu badri min kɛra silamɛw ye sansɔrɔ a la kosɛbɛ Sheikh Ibrahima b'a fɔ beitu dɔ la a ko maratu bi badrin bil qalibi tazakura لقائد الأعلى المقفى وعمجدوا أيسمه سواقي فأدنوا معاتبا لأهل القليب الكافرين أنددوا أبو جهل الآتي وليد وشيبة كذا عتبة إذ قلدوهم وأوفدوا لقاء ببدر قد أصروا بذكره فكل قتيل أو سير مقيد كم مرت ببدر عليك هيجتا دولا ala fon siriyara ale ma ale tɛmɛna badiri yɔrɔ la badiri yɔrɔ la kɔlɔn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko kɔlɔn ma ko kalibu a ko ale ka chauffeur a n'a ka chauffeur min bɛ ɲɔgɔn fɛ ale b'a ɲini chauffeur fɛ yala chauffeur i ti temps dɔɔni di yan n ka n jɔ kalibu yɔrɔ la wa ni n jɔra kalibu yɔrɔ la n ka se ka n jɔ
kafir minnu fara do ni ciba yu mine ku fili kolo kono ngase ku jalaki ka fu yemuna aw ya ko da ciba ko la sallallahu alaihi wasallam Sheikh Ibrahim Kote ako Abu Jahl al-Ati ma minnu fara adola Abu Jahl tumbalaw Walidu kumbala Shaybatu kumbala Utbatu kumbala kafiri masa bilebele ube kumbala do mana ni ndo ni islamé ka ngorota do doy ako liqa'un bi badrin islamé ni kafiru kanyon zoro badru yorola qad usarru bi zikrihi nabi nusuja no ko foli fa kullun qatilun kado kafiru chama sara yorola aw asirun ma chama nyina ma chama nyina ma minana yorola muqayyadu nungu bulu firege ma Sheikh Ibrahim ay temenani yoroina kaseka ciba ka centigiya sabati ciba ye mi voka fo kafiru nunu tushera do kaseka obunya sabati mado biseka kamana gwa ka fo muna ciba ye ma nunu fili kolo kono no e qalibu ye kafiru minu minana do nunu nya ke ka cende koyi Abu Jahal yera yado dogonde mashila Sumayya bintul Khayyat shufolo min bora islamaya kono wa Abu Jahal de kero sababu yere ay Sumayya fa ko cugu shufolo min bora islamaya kono e muso de o de la amba fo ambala kaw ye ka fo muso te ko dine na ikado kam dine in lawali kam dine in folo muso jome safula awali la no e safu folo e bona muso te ko fe ma en dine na o Abu Jahal ale bara jugu ke ciba ka hiye ba kan nabi nyuma damne folola do la ciba be silila alkaba kono ay gabakuru ta ko ciba birile ko be ciba goshini gabakuru nye nga ala ya bolo mina bolo desera ga gabakuru fili ciba sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ale o bara jugu nge mana o Abu Jahali na fora ko o tora na fora ko o filla kolo kono mana amba fongo o juru sara la fena femi nano kaka o hijra mi no kera hijra gele o kera la kusube muso joro be hijra na kusube sayyidat Asma Abubakar dem solo tumbe no ba fa mako Asma bint Siddiq ale barabaka hijra na kusube famna ciba bora ciba joro bolika kado mushriku ya me ka fo ciba kan ka bo kan ka hijra ka ta Madina Abu Jahali mo labe ko tu jo ciba ka dala mo ngoso na boro ka sega fa Allahu akbar ala ya ka ciba deme ciba bora ka temu koro ma minu jo me dalo besno gora wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun Allahu akbar unye fiena ikado ciba temena ka bo ciba ni Abubakar be nyonfe ciba tara daga kulwodo kono o ba fo kuluma ko garu thawr ciba dagale o kono mami ngume ciba kalama o ko Abubakar Siddiq demso e no e Asmawe Allahu akbar Asmawe de kumita dumini duma Asmawe kum wele ko zatun nitaqain chasiri jala flatigi Allahu akbar ya rabgai shewa wala muna wele la ko zatun nitaqain chasiri jala do kumba chela ay dumini labe ka be tadi cibani Abubakar ma atna siga dumini mina bolo chasiri jala mba chela ya faraflaye katla kile ke ka dumini siri atara ka ta dumini di ciba ma kulwo kono ciba ya wele ko zatun nitaqain e chasiri fla jara flatigide do bi chela do keme ka ne ciba Muhammadu ka dumini siri Allahu akbar muso ni yorobe dine na de man ame dugo ke ayen nyine tan nyine ma chugo mina ala ka shini kenya dama amin anga se ka samere tan nyine ma chugula Allahumma amin ama profite ka dugo ke jamana nye amin jamana imbe gelami ngono dugo le ndashila awni aw ambe ka janga dugo ke jamana nye Allahu akbar ala ka se ka jamana kulusuma Allahumma amin ala ka se ka beedo jamana ngono amin jamana indiu ala ka se ku do dakelebe ala ku bo dakelebe amin ala ka nga islamé ndeme amin ala ka diine sangorota Allahumma amin mami diine deme ala ko deme amin mami be diine kele ala ko tigi nagashi Allahumma amin anga foli bawye
anga barkada bawe anga wali nyimondo bawe wati koro kama anna sika kuma jenya ambi kuma kunda asurianna na kila do na tawla ni ala sona inshallah ana fam ya waro di nyoma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bara nunu bela jelen kunjira Qur'an kala min tunkara o duwa kalana almami yarfe noy al imam Suleiman Sakhoy. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعريف كلمة عن موضعه أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل من تلاوته أو كسر أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إيراد بغير مكان فاغضب منا على التمام والكمال والمعظم من كل الحال فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن عتل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث واعتذ رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بارن بلا جلين بني الإمام سليمان ساخو ale mi yɛrɛ kɛra sababu ye ka nin tafsir kɛnɛ in sigi fo kana se nin don ma a y'a ka nisɔndiya yira an na kɛnɛ in kɔnɔ. Alhamdulillah an nisɔndiyalen de fo k'a dama tɛmɛ ka d'a ka waati min na ni Allahu subhanahu wa ta'ala nɛɛma n'an kan ka fɔnisiraya k'an ye ayiwa ni alikuranɛ kalani ani alikuranɛ kanu ye ani alikuranɛ baaraw ye Allahu subhanahu wa ta'ala y'a kɛ an nana sɔrɔ ja hadamadenw bɛ Ala ka dugukolo kan Mali kɔnɔna na min ni kuranɛ ka di u ye ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. Kada ka angele ka tafsiru nge wati nunu konna na tafsiru bani angele ka cibla jama ma wa mo bala ma fa ka tafsiru dafa ke hada madin boro fa bele jele fe kan Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kan labe ayo aw fana mun ngera cesri baw ye ka kibara lase wallahi anni sojara fuga da man amen ni sojala ni sojami anyara ta amen yoramina kada ka ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mogo min ni sojara ni ala ka dine demeni mogo min ni sojara ni ala ka dine koratali ko ala be korata di mo jensi ni la harasi konnana o mun alhamdulillah anga ni sojara ni saga fu fala kasibila anga nisoja tibena danga foka damatime nisoja dantimena danga foka damatime alhamdulillah nay wallahi du'a mi ngon mbambolo ye du'a la bilibili bay ala kirami sallallahu alaihi wasallam ko ni mo mi qur'an kan i gulo qur'an na itifli jana itifli lahra o ambi allah subhanahu wa ta'ala de deli ala ka salamo bele jile nyeshi alquran mo a chamana musumana dimsani na makroba ka allah subhanahu wa ta'ala deli ni jamana fana allah subhanahu wa ta'ala ka ke qur'an barka ma kere here min be jamana kon ala ka do forogo tore mun bi allah subhanahu wa ta'ala ka isai ka nya amuni alquran ala kira barka sallallahu alaihi wasallam ka nyon ka buy ngaladil kamin be na mo las islamo mo o yayi anga miri muna qur'an suran fola jigina ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ka ikra ko kalanke kalami furani ni mbajira ka fo bun hadama deni kilon kelen nala deni mo demi ni ala ya adu e harajiga de la ka a responsabilité ta ko do e bolo ka nema ke e ala deni mo o bajira ko ala keme ka kimo wajibe ki jede nga kan kala bele jele de kan nga dina kala ko fsakati ma bele jele ka parce que hadama de ka bon nogola atigeni kalate hadama de ka ala don atigeni kalate hadama de ka bangba flabunya atigeni kalate hadama de ki yoro jon ala ko tawni ala sola atigeni kala nyenamate
yayi o koso Allah subhanahu wa ta'ala ka kiraba fa sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya ko donbaw ko li Allah subhanahu wa ta'ala ka nabiyon chuma ami ala de ya rabbal alamin ala ka nyona chaya aw munu fana be barakon nana ya rabbal alamin jihad de Allah subhanahu wa ta'ala ka bara jidi abulo ala ka hero chaya aw bulo ala ka kenedi aw mo Allah subhanahu wa ta'ala ka nga jamana ala ka bobulula ala ka jamana ala ka krota salama munu be no nulu be salama kan ala ka barka do abele jeli ka salama ala ka dina ka yirwa ka dina ka sabati ka fandaya ni kafiriya anif aywa kafiriya ala ka naga shanga jamana kono ala ka to anyira kunga nyira kono wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ambe Allahu ta'ala dili nin kene nunu ala ka nyogon caya Qur'an kala min kera tafsir min kera sungolo kono duwo min kera kuncelila ani duwo min kera jamana ye basiki ka ambe Allahu ta'ala dili ala ka duwo nunu bela jirin jabi ala ka sigida were ira anni aw bela jirina wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba